A bɛ di Bintu? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen dɛ. Ni kun ye ne tatɔ n yɛrɛ de fɛ yen tan. I sigi kɛ, n b'a la ka fiɲɛ ta yan fɔlɔ cɛ. Somɔgɔw? Kan jumɛn bɛ yen? Kan min bɛ yen k'o f'i ye, n bɛ fɛ ka taa kuma i terikɛ fɛ dɛ. Mun bɛ yen? Nin y'a tile joli a tɛ nasɔngɔ di yan, n b'o kuma f'a ye, Ala minɛ ka tila k'an bugɔ, ka tila ka kuma ci ci k'a caya, est ce que ale kan k'o kɛ ne la? E ko ne ka taa kuma Tarawele fɛ o de la. N bɛ fɛ ka taa kangari de d'a ɲɛna parce que a bɛ ka min kɛ ko kɛ ta tɛ. Ni min fɛ yen, n bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ɲini min bɛ taa kuma fɛ quoi. Parce que n'i y'i ka samafaga mugu ci sonsan na ka tila ka na sigi k'i ka mugu tiɲɛna, e k'e filɛ kɛ, e yɛrɛ filɛ tan, ka Tarawele filɛ, e ni Ala kɛ, e furuɲɔgɔn don. I bɛ t'i yɛrɛ ni cɛ la ka tila ka n'i sigi ne ma k'a b'a la ka nin kɛ, k'a b'a la ka nin kɛ. Ni ba y'i yɛrɛ bila cogoya min na, bozow b'a mɔ ten de quoi. E m'a faamuya, e ni Ala kɛ, Tarawele bɛ se k'a tulu san yan mun? Mais ne b'a fɛ de o, ne b'a fɛ de. Ni e b'a fɛ, ni e taara i yɛrɛ don degun na, ka na n'a fɔ ne ye ko ne ka kuma fɛ, a k'i sigi den walo ka bɔ i la kɛ, e de y'o ɲini o. I bɛ taa kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ, n'i tɛ se ka foyi f'a ye. Parce que yan farafinna yan, n'i k'i yɛrɛ ma ko zéro franc, anw b'a fɔ i ka franc in bɔ a la k'a tɔ to zéro ye. Sinon e k'e ɲɔgɔnna muso dagabana filɛ, i bɛ taa sigi nin kunna, e ni kira kɛ i ma fisa nin ye. Ne ye furuɲɔgɔn ye. Moi, je ne peux rien dire, hein. Non, non, non. Taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ, a ka taa kuma fɛ, ne tɛ se ka foyi f'a ye. Ok, Nuru, n'i ka kuma mɛn. Awɔ. N kun se b'i ma o dɔrɔn de. K'an bɛn o la, ne bɛ siran yen. Awɔ. Non, ne tɛ se ka foyi fɔ dɛ. K'i filɛ, i ɲɔgɔnna muso dagabana, i bɛ t'i yɛrɛ ni dɔ la k'i yɛrɛ feere dɔrɔmɛ ka sɔrɔ ka n'i sigi ko kuma Tarawele fɛ. N bɛ kuma fɛ mun na? Aw sigi ko l'amour, l'amour, mɔgɔ min tɛ se k'i balo, hali i ka mɔni tulu sɔngɔ tɛ sɔrɔ cɛ min fɛ, ko e b'a fɛ, ko kuma fɛ. A k'i fa. Ala m'a tora ne ka kuma dɔn. Ayi, ne la mɔdɔm tana t'i la. Tana bɛ n na dɛ. I sigi. Somɔgɔw? Tana si tɛ yen. Segu t'i ma dɔ wɛrɛ. N bɛ fɛ ka taa kuma i terikɛ Tarawele de fɛ. Bi y'a tile joli a tɛ ka nasɔngɔ di, ne y'o kuma f'a ye fana, a b'o kuma ci ka caya, a tila ka fo ka taa n bugɔ yɛrɛ. Est ce que o kan ka kɛ yan? Tiɲɛ yɛrɛ la, n wulila kuma faamuya. N b'i fɛ ka kuma Tarawele fɛ. O bɛ diya n yɛrɛ, tiɲɛ yɛrɛ la. K'a ye mankan na nasɔngɔ ko de la yɔrɔ la. Awɔ. Ne la muso, i laban ye kuma kelen f'i ɲɛna. I le ni Tarawele la mankan, ni n bɔra f'i ɲɛna k'a ka di n ye, n bɔra fɔ. I ni Tarawele furulen ani sisan cɛ san joli de la? Ɲinan y'a san 2 ye. Ɲinan y'a san 2 ye. I le ni Ala cɛ san 2 nin kɔnɔna la, ni Tarawele san 2 nin kɔnɔna la, ni Tarawele tun tɛ e balo, est ce que san kun tɛ ile sɔrɔ tan tɔ? San kun b'a sɔrɔ ile tɛ tan. Nin waati nin kɔnɔna la, ni gɛlɛya bɔra Tarawele sɔrɔ, ni ile bɔra n'o ye ka o kuma fɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna, ile kɔni b'a dɔn mun kɛlen cɛ ni muso cɛ furuso kɔnɔna la, o ye tɔlɔ furuso de kɔnɔna rɔ. Ne y'i ɲininka la fɔlɔ, est ce que ile delila k'a sigi ka kuma a fɛ yan? Ma sigi, mais n y'a ɲɛfɔ a teri ye, hali sisan yɛrɛ nin ye natɔ ye ka bɔ n'olu fɛ yen nɔ. Ile yɛrɛ kɔrɔ kɛ, e ni Ala cɛ ko ɲɛnama don. Ile ni cɛ bɛ bila ɲɔgɔn na, ile tɛ se, ile tɛ se k'o sigi ka kuma o fɛ f'i k'i bɔ k'o fɔ a teriw ɲɛna. I ka lɔn teri dɔw y'a bolo, olu t'a fɛ, olu t'a fɛ. Teri dɔw fana y'a bolo, olu y'a fɛ. Bamananw ye kuma dɔ de fɔ la ko ni y'a fɔla ɲɛ jumɛn ma, mɔgɔ mɔgɔ i bɔ ka n'i la kun ye ka b'a fɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna, i laban i b'i kun da a kun a cibaa ma. O ye kelen de ye. A filanan ye min ye, furuso kɔnɔna la, n'i kɛwara fɛn kɛ fɛn min ma ɲa, i y'a sila de ka kuma a fɛ. N'i kumala a fɛ nɔgɔya rɔ, hali n'a sɔrɔ a dusu bɔlen don, ni Ala ye kuma cogo a fɛ, a dusu di faga. Nin waati nin kɔnɔna la, ni nasɔngɔ ko gɛlɛya bɔra Tarawele minɛ, n'i le m'a ɲini k'o faamuya, f'i bɔlen n'a ka kuma ye k'a fɔ, est ce que o furu taalan dɔ ye? O ni furu tɛ wala ɲɔgɔn fɛ. I ye fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ la sa, i n'a tɛ ɲɔgɔn faamuya. O kusan k'a fɔ k'i ye bɔ ka bɔ a la kuma fɔ a teriw ɲɛna. Nka furu bilenman tɛ furu kɔnɔna la wa? N'a ma ɲɔgɔn faamuya fɛn min na, n'i k'a sigi n'a ma s'i faamuya la, bɔn i ka b'a fɔ furu bilenman ɲɛna. N'i wala fɛn min fɔ furu bilenman ɲɛna, ale de bɔra furu siri, ale de bɔra furu taama bɛɛ kɛ, fɛn o fɛn furu ko kɔnɔna la, ale k'a bɛɛ ɲɛna. Ɔ n'i wale furu fɔ ale ɲɛna ale di na ka na kuma cɛ fɛ. Ɔ n'ale kumana cɛ fɛ sa a di hakiliw fara ɲɔgɔn kan sa k'a ko tɔɔrɔ bɛɛ. N ye min fɔli ɲɛna i la kuma kana to ka bɔ ka wa n'a ye k'a fɔ k'i b'a fɔ cɛ teriw ɲɛna dɛ. Fɛn min cɛ ka jugu furu yɛrɛ kɔnɔna la o de y'o de. Ale de y'o de. N bi ci bila a ma n'a nana n bi fɛɛrɛ kɛ ka kuma a fɛ. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. Awa. I ni ce i ni ka ladilikanw na. Ala sigi Ne bɛ siran ɲɛ. Awa baasi tɛ. Aa kɛ i bɛna n'a sɔrɔ supermarket la sisan nka. Ne yɛrɛ tɛ te min yɛrɛ. Ayiwa ale de y'o de. I ni ce k'an bɛn o la. Awa. Muso ninnu ka ko. Cɛ manankaden halala. Nuru. K'a jumɛn bɛ yen? Hali. A b'a kan. Kana t'i la. Cɛ ne ni Binu yɛrɛ bɛnna sisan n'i y'a bɔtɔ ye fana fɛ yan. Cɛ a bɔra ne fɛ yen sisan k'a n'a cɛ de bɛ ɲɔgɔn na ko nasɔngɔ ko wa mun. Ko ne ka kuma Tarawele fɛ n ko ka kuma a fɛ. Tarawele k'i si kelen den walo ka bɔ i la. T'i yɛrɛ di maaw dɔw ma t'i fu la e ni Ala kɛ. Taara i ka samafaga mugu ci sonsan na. K'i ka mugu tiɲɛna e de m'a tiɲɛ. I le bɔra kuma min fɔ mun na? Mais Binu filɛ i ka Tarawele filɛ kɛ. E ni Ala kɛ Tarawele muso ye Binu. O bɛ ɲɔgɔn ye min? I bɛ taa furu i bɛrɛma cɛman o bɛ ka t'i yɛrɛ ni Tarawele la ten fu. Tarawele bɛ se ka Binu sɔrɔ cogo di? A ka fisa ye sen 500. Ne nana k'o y'i diya a ka ɲi k'i walo yɛrɛ de. Nuru. Te dɔ di yan fɔlɔ san fɛ. Ne ka te i t'a min. Cogo di? Te in tɛ yan. Ni k'a d'i ma sanfɛla ye n kun. Ne ko ile yɛrɛ barisa ile tɛ teri ɲuman ye quoi. Ile mun ye Tarawele de? N teri de ye ɲɔgɔn don dɛ. Ni diɲɛ le bɛ ko di? Ile diɲɛ n'a muso bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo jumɛn na? O muso kɔnɔganbatɔ selen ile ma k'i ye fɛɛrɛ kɛ ka wa kuma a cɛ fɛ. Ile di kaban kan ni manamanakan so fɔ o ma. I yɛrɛ ɲɔgɔnna n'i ye nkalon tigɛ k'o dilan kun ka ci. E ni Ala kɛ min ka fisa min ye o ka fisa o ye koyi. N'i tɛ te di o kama a to yen. E ni Ala kɛ n ye kuma kelen de fɔ ɲɛna. Dunyɔrɔ tɛ la. Cɛ tɛ fisaya muso ma, muso tɛ fisaya cɛ ma. O ye hakilina ye. Ile ni Ala cɛ, ile tɛ se i bana ka muso furu k'a cɛ ka jugu. I b'i ban k'o muso min furu k'a cɛ ka jugu, i t'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ di girin na o nɔfɛ. Ne ko. Ne ko ile yɛrɛ tɛ se nin ko sugu kɛla i terikɛ la mun ne la. Ne terikɛ t'a la dɛ, ni jugu t'a la. Ni min y'i cɛ ye ne b'o fɔ. Binu ka fisa Tarawele ma. A furu ɲɔgɔn tɛ. N ye min fɔ ɲɛna furu la, Ala le bɛra bɛɛ da ka bɛɛ n'i muso da. Ni Ala k'i da k'i di namara furu, i di namara furu. Hali n'i kɛlen dunyɔrɔ cɛ la ko wari min y'i kunna a tɛ mɔgɔ si kunna, ni Ala k'i da k'i ye namara furu i y'a furu la de. Ile tɛ se o bali. Ni Ala bɛra ninnu di ɲɔgɔn ma tan tɔ, Ala la kɛlɛ o don. Ala ma ninnu di ɲɔgɔn ma. Kana o fɔ. Kana Ala tɔgɔ dɔn nin ko in na dɛ. Ka taa muso furu muso min ka fisi ye ka sɔrɔ ka sigi ko Ala de ye nin kɛ. Ala ma nin kɛ dɛ. Ayi a bɛra ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn? Ayi Ala ma ne Binu yɛrɛ ka ko kolokololen a k'a walo ka siginiden tigɛ ka bɔ a la. N y'a kan k'i ɲininka le. A bɛra ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ jumɛn ma ka furu kɛ? O ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ jumɛn e t'o dɔn wa? Bamakɔ ma bɔ wa? Ayi la furu kɛlen ni bi cɛ an y'a san joli la? San 2 ani dɔɔnin. Est-ce que o san 2 kɔnɔna la Bintu delila ka na kuma fɔ ile ɲɛna ko Tarawele k'o kɛ? Ne ko i mana i hakili de ka gɛlɛn quoi. E hakili jalen de don. E m'a faamuya nin y'a dɛsɛlen de ye pewu. A kun b'a la ka débrouiller de a dɛsɛra de. N ye kuma kelen de fɔ ɲɛna. Ile di bamuso dɔ la k'o furu barisa k'o ti den sɔrɔ. I b'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ di bolo muso su nɔfɛ k'o ta k'o furu barisa den min y'ale bolo muso tɛ yen nɔ min y'o denw ladon. O don o muso furu k'a ladon barisa ale mago ti den na, den min y'ale bolo a y'a fɛ k'o de ladon. Kɔngɔ kɔni bɛ Binu. Ile b'i ban muso dɔ la k'a cɛ ka jugu. I b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ dɔw o muso ye o di min y'a la o ni cɛ juguya ti ɲɔgɔn ye sira la. O di min ye o y'a furu la dɛ ka da o ma. Ala bɔra dunantigɛ da bɛɛ n'i kɛ wa bɛɛ n'i muso. Cɛ ma fisa muso ye, muso ma fisa kɛ, an bɛɛ ye kelen de bɛ furu la. Kalo kalo b'i da. Ne yɛrɛ min filɛ ten, ne min filɛ ten. Ne y'i muso furu la waati min na, ile k'a dɔn ne tɛrɛ cogo min na. Ne ka muso furu an y'a sanji 3 de la ten tɔ. An bɔra sanji 2 ani kalo 4, an bɔra o de da an sigilen bɛ, an don o don an ye sila dɛmɛ ne ka bon kɔnɔ. An tɛrɛ bon min kɔnɔ i kun k'a dɔn. Ni san nana ji min bɛ don an kan k'an to bon kɔnɔ yen. Nka ne muso k'an sin kunna o la ten tɔ barisa a miirila an ka furu le ma. Ɔ an ye yɔrɔ min na bi, an y'a fɔla alihamudulilayi. Sisan an ye silali de sanfɛ. Mais o la i kun bɛ dumuni sɔrɔ ka d'a ma ye, na n k'o f'i ye dɛ. I kun bɛ dumuni sɔrɔ ka d'a ma. Alihamudulilayi. Kɔngɔ b'a fɛ ka n'i faga de, ko n kana tiɲɛ fɔ. I lɔba. Barisa o waati i le kɔnɔ ko ne ye dumuni sɔrɔ la ka d'a ma. I don don bara i bɛ sɔrɔ daga sigilen nɔ kori. A dɔw la daga sigilen nɔ ji le tara a kɔnɔna la. Barisa waati tɛ wari tɛ ne bolo ka d'a ma. Mais ne suturali ma a de daga sigi ka ji k'a kɔnɔ yaasa mɔgɔ kana bɔ ni tɔgɔ ye. A bɛna sutura o ma an ye don min na i ko bi o sutura ne filɛ o sutura de kɔnɔ ten. I le bolo ko don o don k'a kɛra dumuni de kɛra. Waati dɔ la a bɛ se tile 2 jalen kɛ la an ni basimuni ani tigɛjalan ka taa ɲini. Barisa wari tɛ ne bolo. Garisɛgɛ ala le ta di n'a na waati sera a di na. I le min filɛ dɔ y'i bolo bi i ye kɛla cogo jumɛn na sini k'o lɔn. Sini ne bɛ to n ka waritigiya la. Ɔ Tarawele ne ye baara de kɛ. Ɔ Tarawele kɛla cogo min na sini k'o lɔn. A daminɛ ti nin de ye. A laban i ko a laban nɔ. A daminɛ a bɛ laban daminɛ cogoya la kɛ. Ɛ n teri. Ni min fɔra ɲɛna. Wuli i bɔnna lu ma. Ɔ n bɛ se ka taa ka bɔ i ka so koyi. Sinon min ye tiɲɛ ye ne b'a f'i ye piyan. I ka wuli i A bɔnna lu ma. furuɲɔgɔn tɛ nin ye. Ko n kana tiɲɛ fɔ n b'a fɔ. Hali sini n b'a fɔ. Allahu akbar. Allahu ile tulo na diɲɛ ee i y'a kan k'i tulo diɲɛ na. Ko wari y'i kunna bi k'i y'i disi gosi la ka mɔgɔ tɔw kɛ fugari ye o tɛ. Ile k'i la wari min sɔrɔ ile bolo k'i la kɛya le k'a d'i ma. Ni ala k'i la ka wari da i bɔ la a b'i da k'a don i bɔ la sinon i la kɛya tɛ baara ti wari sɔrɔ. Dakan de ye wari kɔrɔ. Ne tɛrɛ cogo min na fɔlɔ i k'a lɔn. Tarawele filɛ cogo min na bi i k'a lɔn. Ani dɔw le ka ala ye bɛɛ sɔn wari la.